Amsa November kalo tile 20 min ye san 2025 an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ mun na kuma la kumabaw olu de filɛ nin ye premier ministre ale ye taali min kɛ douane lakaw fɛ ani OMAP la o ye fusara kosɛbɛ kununko Bamakɔ taji feere yɔrɔw caman na maa caman ye taji sɔrɔ wolomasiri tababu ka wulikajɔ la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Intagakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o ye wulikajɔ kɛ ye yaasa maa kun kɛlen ka tulokungɛlɛ kɛ k'i sigi o sanubɔyɔrɔ in na k'olu bɛɛ lajɛlen lawuli min ye wolomasiri tabaw ye fana Banamba mara fana na o ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Madina Sakokaw fɛ mun bɔr'o la an na o daw tulo kan Katarikaw ka maa mafalen min bɛ u ka lasigidenso la Bamakɔ yan ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko min ye Sadio ale y'a bisimila hakilila yiraw olu kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ tajiko gɛlɛya kajolokaw fɛ Falaye ko taji tɛ yen dɛ sɛnɛfɛnw fana olu fana tigɛli tajiko ntanya bafula bɛ mara la o kɛlen no degun ye olu ma maramafɛn fitininw ka se ka olu kɔni baara kɛ sangaw ye jɛkulu dɔ sigi o hukumu kɔnɔna na min ye maa dɔ kulukorokaw fɛ Falaye ko wulukinda kɛra a sata ye dɛ Gawokaw olu ye wulikajɔ boloda sa maa bɛ yen ko bɛ sisa feere ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu baaraw olu bɛ sen na Ɲɔnɔ Molodo Masina Ndenbugu ka taa se Dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen ma Falaye min ye Yuwarukaw fɛ yen ko ni taji mana k'u ye fɛn fɛn sɛnɛ ɲina k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye olu yɛrɛ tɛ k'a ɲini u ka mɔbiliw n'u ka motow kama san dɛ u ti yelen yɛrɛ fana ɲina du kɔnɔ dɛ suman minnu n'u ye olu dan u kana tiɲɛ k'u bɛ weleweleda bila Mali gouvernement ma u ka ɲɛ u ma ni taji ye n'o tɛ malo ni dadumuni fɛn fɛn sɛnɛnɛw fɛ a gosili tile a bɛ sɔn k'a bɛɛ lajɛlen halaki sabula u bɛɛ lajɛlen ko k'u mago bɛ taji la nin waati in na procureur général kɔrɔ n'o o ye Idrissa Arizo Mayiga ye Ndabama ka wele sera ale ma min ye maa kofɔlen ye Falaye waleɲuman dɔn ka di Ala ye dɛ Idrissa Arizo a y'a jeniyɔrɔ fi k'a to procureur la n'a ye baara kɛ Falaye k'a sababuya kɛ Daniel Amoguin Tosogo Ala ka hinɛ o fana na ninnu u ye min sigi sariya ko kunna ani sariya baarakɛ ko kunna Falaye a kɛra misali ye sariya ko la min ye Idrissa Arizo Mayiga ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya minisiri kɔrɔ sariya ko kunna n'o ye Maliki Kulubali ye ale tasibila k'a ye an na tila ka o da maaw tulo kan yanni an ka bɔ an ka babu ale kɔnɔna na nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani a bɛ ale de sanfɛ nin waati in na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 18 pankurun n'o ye sɔrɔdasiw ka pankurun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger n'a fɔ ma ko armée unifiée Falaye olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka taa Bamacɔre ni wawalekɛbaw olu ka sigiyɔrɔ dɔ gosi Tabangɔrikaw fɛ yen Tabangɔr ale fana ye 2 ye ale ni Mali ni komi bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Falaye mɔ ma bɔ mɔna ale yɔrɔ la ye gɛnni bɛ se ka kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya sanumanw dilen service de renseignement maaw fɛ o y'a to nin wulikajɔ in sera ka kɛ ka taa nin dagayɔrɔ in filenkolon ci k'a da kolon ci Bamacɔre ni wawalekɛba caman k'olu bɔ baara la wa min y'u ka minɛnw ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurimugu ye Falaye o kalo tile 18 kelen wolomasiri tabaw ka pankuru a ye wulikajɔ kɛ min ye pick-up 2 o kɔni tun bɛ intelligikaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tun bɛ sanu dingɛ dɔ da la Gawo mara la u y'olu fana bɔ baara la pewu o wulikajɔ min kɛra sa o sɔrɔla sababu min na o ye kibaruya sanumanw ni kibaruya jɛlenw dilen wolomasiri tabaw olu ma Bamacɔre ni wawalekɛbaw u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sa ka se ka u bali min ye sanubɔyɔrɔ in filɛ nin ye a fɔra k'u ka wuli ka bɔ yen min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko sanubɔyɔrɔ min filɛ nin ye ani sanubɔyɔrɔ dogolen kɔnɔna na an ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi Falaye nka sisan an bɛ taa a tubabukanmafɔyɔrɔ la n'o ye général d'armée corps d'armée Sadio Kamara ye ale ka baarakɛyɔrɔ la sa Katarikaw olu ka lasigiden b'an fɛ yan o ka dankan dɔ Falaye o ni Sadio ye ɲɔgɔn ye maa kofɔlen sa a tɔgɔ ye sa Amadu Mawuzi Salim Sayid ale kɔni taara Sadio Kamara fɛ yen hakilina falen na wolomasiri tabaw ni kɛlɛkɛlakɔrɔw ka minisiri a ye maa kofɔlen bisimila u ka kumaw o ye tali kɛ Mali ale ni Qatar jamana bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn bolo fan 2 bɛɛ lajɛlen kɔni sinsin min ka Falaye
o ye bɛn ni kelenya min ye miiriya ɲumanw ye baara bɛ se ka kɛ o la cogo min na ɲɔgɔn lajɛ in a kɛra hukumu min kɔnɔna na bonya karama ani ɲɔgɔn bonya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka min y'a kɔnɔ kuma yɛrɛ ye n'o ye a kumadenw ye fala ye ayiwa o ma fɔ maa ye dɛ o tolen don gundo la fɔlɔ nka sajo kɔni ye min fɔ ayiwa anw bɛ taabolo min kan sa Asimi ka sira saba in don an ka nafa jamanadenw ka nafa an ka danbe n'an ka tabiya n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bonyali ni maa min bɛ don hukumu kɔnɔ ka na ye dibi ko an ye wari d'a ma a ye taa yanfɛ a y'a kɛ tan élection a y'a nin kɛ tan anw t'o la tugun dɛ i duuru nɔnɔ an yɛrɛ duuru basi an b'an kɛ ɲɔgɔn na yaasa maa min b'an don olu ka lafiya fala ye an bɛ dugawu kɛ k'a ye aranjanw ye a ye faamuyali kɛ a taara yɔrɔ fila min na fala ye i ɲɛ bɛ nin muso min na nin ye nin de ye colonel major Sira Male ye nka anw b'a fɔ a ma ko Basira muso don bonya ani bonya ka kan fala ye Basira ko premier ministre ka t'i sigi kabi octobre kalo tile 11 su ni tile olu bɛ baara de la ye camion ni citerne fɛn fɛn bɛ don fala ye sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ u n'o ka kan a ka di maaw ye maaw kɔrɔtɔlen don dɛ u bɛna na teliyali kɛ nka a bɛ min fɔ premier ministre ye baara bɛɛ n'a taabolo don fala ye premier ministre k'u ma o ye tiɲɛ ye u k'a lajɛ sɔnɔgɔ bɛ se ka na cogo min ye colonel Basira ye fala ye douane tajiko ɲugun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo a ko a tɛ ban premier ministre ta ma fala ye nka baara minnu kɛra sisan maa minnu bɛ fɛn minnu bɛ olu bolo ye u bɛna na olu larawuli premier ministre bɛ bɔ tuma min fala ye o y'a sɔrɔ u ye citerne 20 ni kɔ bɔ ka bila Bamakɔ kɔnɔna na o fiɲɛ de filɛ ka a filɛ nin ye min ye bureau de pétrole ɲɛmaa ye n'o ye colonel major Sira Male Basira a ko k'ale n'a ka cɛdenw ko da yɛrɛ b'olu ye sunatu ye ko ye fala ye waati min na premier ministre bɛ bɔ yen min ye citerne 114 o de tun bɛ olu bolo douane na ye 25 olu kɔni u kun y'olu lajɔ min ye 11 ye olu b'u bolo olu tɛ bɔ u nɔ na f'olu sɛgɛsɛgɛli tɔw ka kɛ ka ban nka ka kɛ ni premier ministre nali ye sɛgɛsɛgɛli larawulili kɛra koyi Basira yɛrɛ taara so ka taa nin fini ninnu bɔ fala ye k'i cɛsiri ka na ka sɛbɛnw minɛ ko fɔ an ka lafiya de faama kana kuma ale k'i sigi wa ayi an b'a fɔ fala ye muso min don taa douane kɔnɔ bani n'i sera douane na n'i ko Sira kɔni i tilara o an b'a fɔ a ka baara kɛcogo ɲuman na a ka faamuya kɛcogo ɲuman na sisan sa Bamakɔkaw ko cogo di fala ye ko aranjan minnu bɛ yen k'a bɛ k'olu tɔɔrɔ de taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na bi aranjan min bɛ yen maaw b'a fɔ o yɛrɛ de ka ban pewu k'o fana banni o fɛɛrɛ ɲuman ye min ye taji ka di bɛɛ ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ pɔnpu kɔnɔna na olu fana ka bɔ ɲɛnawoloma la fala ye ja ko halisa ko station dɔ la pɔnpisiw bɛ ka budɔn minɛ han ko ten dɛ ko fajirida fɛ k'u bɛ budɔnw fa dɛ u bɛ barikow fana fa dɛ yɔrɔ dɔw la m'a fɔ fan bɛɛ dɛ ko yɔrɔ dɔw b'a la hali bi o la sa tajiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na hali bi fala ye kajolokaw olu ko k'olu tɛ k'a y'u ɲɛ yɛrɛ la tuguni min y'olu ta juguya kɔsa in na luluninkaw fɛ yen baara min kɛra ye o y'a to maa caman ye duuru don fiɲɛ na koyi o la sa kajolokaw kɔni k'a daminɛ juma tɛmɛnen in na ka na se kununko ma fala ye olu tɛ ka taji den kelen ye u ɲɛ na u m'aw ta bila ka suma na koyi kajolo ni seko a cɛ fala ye kilomɛtiri 13 u wulila ka taa u wulila ka taa sa ye bɛɛ b'a sa sɔngɔ min na 150 ni dɔrɔmɛ 5 u taara sa o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zeguwakaw fɛ yen nka k'a taa ni ka sigi ka ca dɛ wa olu fana taara min sɔrɔ u ɲɛ ko budɔn ti minɛ ne ko ten n ko budɔn Bamakɔ yan budɔn togoda kɔni na kɔni ni budɔn t'a ti ɲɛnabɔ o ala an sofɛriw kɛ an ka mɔntɔgɔla n k'a bɛ kɛ ni budɔn de ye min bɛ di an yɛrɛ ma an halala an b'a kɛ budɔn de kɔnɔ ka na n'a ye n'a fɔra ko maaw ɲɛ tɛna ka ko budɔn bɛɛ ye fala ye soma ti sɔrɔ a ko la dɛ a kana kɛ cɛ n'a den ka kuma ye ko dɔ de y'i kanto a denmuso ma k'ale t'a dɔn kɔni ko fa ka baara bɛ mun de ɲɛ a ye o ko minnu fa bɛ baara kɛ boulangerie la k'olu ni buru bɛ na minnu fa bɛ baara kɛ fɛn dilanyɔrɔ ninnu na olu bɛ na n'o duman ye cɛ fana ko a ma ko est ce que a y'ale ɲininka k'ale bɛ baara yɔrɔ k'ale bɛ baara kɛ su mara yɔrɔ de la k'a ni su ka na wa a ko to yen ko den m'ale ɲininka k'ale bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o
k'a bɛ ka tɔw fa lajɛ k'a kana tɔw fɛ dɛ k'ale bɛ baara kɛ su baara yɔrɔ fala n'an bɔra yen tajiko gɛlɛya kelen hukumu kɔnɔna na Bafulabe bɛ n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu u ko ko ni ɲɛmakɛ olu ma k'u ka sɛnɛ ɲinan samiya kɔni kɛra fu ye u bolo fala ye taji tɛ ka sɔrɔ o bɛ cogo min ɲɔnɔn bɛ ten marakala k'a daminɛ n'i ye pɔn tigɛ ka taa Masina fo Dogofiri Yuwarew Lere fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen ko ko taji Dɔngɔnɔdugu fana o b'o cogoya kelen na yɔrɔ Moti kumatɔ ni Moti kalo 2 ye taji kelen a tɛ Moti kɔnɔ sisan Bafulabekaw wo Motikaw wo Ɲɔnɔnkaw wo Ndenbugukaw wo Yuwarukaw wo Tɛnɛngukaw wo u bɛɛ lajɛlen ko ko olu tɛ taji yɛrɛ nɔfɛ mobili kama tuguni koyi u t'a nɔfɛ yelen kama dɛ gouvernement ka ɲɛw ma u ka sumanw kana tiɲɛ u ka ɲinan samiya kana taa fu la u bolo k'u b'o de ɲini gouvernement fɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ sabula u ka malo n'u ka ɲɔ n'u ka fɛn minnu bɛɛ ye bi fala ye n'u ma taji sɔrɔ samiya a baara kɛra fu ye armée yɛrɛ kɛlen don ka basigi min se olu ma olu ka tila tuguni k'u sigi k'a ye k'olu a ka gɛlɛn quoi u kɔni ko ten caman y'an wele han ko k'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna u kana taa n'a ye énergie yɛrɛ u ka énergie yɛrɛ u k'o to yen fɔlɔ ka sobasefu ninnu bɛɛ to yen u kana n'a ye foro in u ka tigɛ ka bila yen jamana fana ka nafa dɔ bɛ sɔrɔ o la donc o weleweleda kan o don k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye min ye dabiyakaw fɛ yen fala ye ɲɛnajɛ bɛ dabiya bi min ye denmisɛnninw tɔgɔla don o tɛ bi ye josariya don tɛ bi ye sawa novembre kalo tile 20 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Keɲeba marabolo kɔnɔna na sa monsieur le maire ni ale ye chargé d'affaires courantes ye Fasambu Keta a ko ko dabiya tiɲɛna muso bɛɛ lajɛlen welelen don Keɲebakaw ye bonya da u kan ko yaasa sa ka se ka denmisɛnninw tɔgɔla don k'o ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen welelen don u bɛna taa donbolo kɛ fala ye fini k'o di falatɔw ma i bɛ talato dɔn kɔni salongo sanu feerela yɔrɔ min na musow kan falatɔ minnu bɛ yen k'u bɛ taa olu bɛ t'u ka denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ kɛ yen ka taa donfiniw d'u ma ka da dumunifɛnw fana ta ka d'u ma nka a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɔrɔ min na talato ale bɛ dabiya commune de kɔnɔna na service technique ale ni jɛkulu min bɛ yen n'o ye sanubɔyɔrɔ ye sa n'o tɔgɔ ye ko Jack Gold olu de ka dɛmɛ don min ye monsieur le maire Bataki a bɔra ale yɔrɔ fala ye n'Ala sɔnna ma min mana na bɔ nin kɔnɔna na dabiyakaw fɛ yen an na tila ka o tɔ bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan k'an bɛ dabiya cɛ na muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo min ye Fasamu ye a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u fana fo maramafɛnmisɛnninw fala ye olu kɛlɛli o baara ni o ɲɛfɔli sigira Sangaw fɛ yen nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye marafamisɛnw ye a bɛ fɔ min ma ko arme légère ale fana ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ o la sa nin kalo in tile 18 baro sigi kɛra yaasa dan bɛ se ka sigi o ko la cogo min jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don maramafɛnmisɛnninw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ale ye tile 2 baara boloda ka kɛ ni wulikajɔ ye yaasa sa nin ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min na maa kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna taa Sangaw fɛ yen yaasa nin maramafɛn minnu sa u bɛ se ka lasago cogo min na ani ka bɔ maanifin olu cɛla PNUD ale ka dɛmɛjɛkulu dɛmɛ o b'o ko hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la conseil des ministres ale kɛra kunungo min ye furancɛla fanga ka conseil des ministres 48 fala ye o de kɛra kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa général d'armée Asimi ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo conseil des ministres ka laadala so baara bɛ kɛ yɔrɔ min na u ye ministres ka ɲɛbila sariya dɔ u y'o ta ministres ka baara bolodalenw u ye olu dɔw fasiri ka tila ka conseil des ministres la i b'a dɔn k'a fɔ kuma min bɛ fɔ n'o tɛ fɔ anw ye o ka ca ni min bɛ sɛbɛn ye fala ye o la sa sarakisɛdenw ta nasira fɛ ministre min bɛ Malikura ko kunna n'o ye refondation ye ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres maaw ye sa k'a jira k'a fɔ ko baarakɛ boloda minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni sɔrɔ bɛ kɛ olu baarakɛyɔrɔw la sa olu tɔgɔla sariya minnu kun sigira sen kan n'o ye sariyakisɛ 96 ye buruburu 32 n'o sigira sen kan juin kalo tile 12 san 1996 san na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o cakɛdaba ninnu k'olu sigi an ka jamana kɔnɔ k'o k'an ka falen sabula nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko UEMOA ale ye fɛɛrɛw sigi sen kan min ye sɛbɛn in fana ye a kɔrɔla kosɛbɛ ani sɔrɔ taabolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ min ye Mali yɛrɛ sɔrɔ ko bɛ cogo di dugukolo ko bɛ cogo min na ani an ka sɔrɔ minnu bɛ n'an ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an lamini jamanaw la bi yaasa sariya in ka se ka bɛn o ma k'a yɛlɛma
o bolo o dara yɛlɛma belebeleba dɔw kɛra kɔnɔna ka kɛ a yɛrɛ sigi cogo ni a baarakɛ cogo la a n'a kan ka maaw ta cogo min na ni maaw kan ka baara kɛ cogo a n'a musakako bɛɛ lajɛlen u y'o la kurakuraya minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa premier minisiri ale ye ɲɛfɔli kɛ Fala ye sini juin kalo tile 21 o bɛ Ablaye kɛ san 1 primature la n'Ala sɔnna ma ale ka san 1 o bɛ dafa sini min ye novembre kalo tile 21 san 2024 o kɛra ka fanga ta don ye novembre kalo tile 21 san 2025 o ye san 1 dafalen Ablaye sigilen i b'a dɔn k'a fɔ baara dɔ kalifara la kunungo conseil des ministres la ale yɛrɛ ye kuma ta a yɛrɛ ka sɛbɛn hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laseli b'a fɛ ka ɲɛsin conseil des ministres mɔgɔw ma a fɔ ma sa ko gouvernement ka baarakɛ bolo bɛna n'o ye plan d'action ye min sigira sen san 2025 ka taa se san 2026 ma san kalo 6 fɔlɔ baara mun sera ka kɛ o kɔnɔna na jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na sabula sɛbɛn in kabini novembre kalo tile 27 san 2024 sɛbɛn in kun dira u ma k'u ka baara kɛ n'a ye o la sa ale ni tilenni sɛbɛn n'aw ye lettre de cadrage ye o kun ye taabolo 8 d'u ma k'u ka baara kɛ n'o ye jamanakuntigi ale ka yamaruya kɔnɔna na o de yɛlɛmana sa ka kɛ gouvernement yɛrɛ ka baarakɛ bolo ye n'o ye plan d'action ye san 2025 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ fɛn belebeleba minnu na k'olu sinsin k'o fɔ malidenw olu ka taabolo n'u ka danbew n'u ka tabiyakow bɛ a kɔnɔ min ye jamana yɛrɛ basigi bɛɛ ni kelenya malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma Fala ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali bɛ se ka yiriwa cogo min na ka yiriwali kuntalajan sɔrɔ k'a daminɛ san 2024 ka na se san 2033 ma baara in bɛ tali kɛ o la ko n'i ye sɛbɛn in ta k'a jateminɛ CNT maaw olu ye yamaruya di ko ka baara kɛ ni a ye plan d'action in ale kɔni a sɛgɛsɛgɛliw ta daminɛna sa mais kalo tile 16 premier ministre yɛrɛ fɛ min ye gouvernement ye a ye lajɛw minnu kɛ sa ka tila ka mais kalo tile 19 min ye CNT ale jɛra ni a ye k'a fɔ ko a ka baara kɛ ni a ye hukumu kɔnɔna na sa u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ maaw ka se ka sɛbɛn in sɔrɔ ani baara min bɛ se ka kɛ n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye péage in ye o y'o sigi sen kan o la sa sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ kɛ baara kɛcogo la sa a yirala k'a fɔ ko min ye san kalo 6 fɔlɔ Fala ye baara bolodalen tun ye 132 ye o hukumu kɔnɔna na sa min sera ka kɛ o ye 57 ye kɛmɛ sara dɔrɔn o bɛ bɛn 43 buruburu 18 ma min bɛ senna n'o ma se ka ban fɔlɔ o fana ye 57 ye kɛmɛ sara dɔrɔn o fana bɛ bɛn min ye 43 buruburu 18 ma fɛn minnu bɛ yen ni nɔma b'o la o ma taa ka na fosi ma kɛ o la Fala ye o ye 18 ye kɛmɛ sara dɔrɔn 13 buruburu 64 premier ministre ko sa ko yaasa ka se ka nin ko in sinsin ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ko baara min bɛ senna lakana ko ta sanfɛla la ko ka dɔ fara o kan min ye musakaw ye k'olu ɲini k'o di yaasa baara kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ senna nin o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min dɔ ka fara cɛfɔ ni kan bɛɛ kan minisiriw yɛrɛ fana ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na sa u ka to ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka se ka jɛrɛ sigi jɛrɛ min b'a to u bɛ to ka ɲɔgɔn kibaruyaw sɔrɔ cogo min na premier ministre nin kun ye ale ka laseli ye kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan ka kɛ ni a ka plan d'action min sigira sen kan baara minnu sera ka kɛ ale kɔnɔna na Fala ye minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ k'u tun bɛ jɛrɛbɛla Wagadugukaw fɛ yen jɛrɛ min n'o tako 15nan tun ye nin ye o bɛ tali kɛ min na sa o ye Burkina Fasokaw ka hakilina jagabɔ kuraw ka ɲɛsin ɲinini o ta nasira ma o jɛrɛ 15nan o baaraw bɛɛ lajɛlen o de kɛra sa ko fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ sa se ka hakili jagabɔ kuraw kɛ ka kɛ ni sɔrɔ yakubali ye Burkinakaw fɛ a ye taliko la maa mafalenw caman nana sanayɛlɛ kalanso ani ɲininikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen taara fara Burkinakaw kan sa ka nin baara in kɛ k'a daminɛ octobre kalo tile 21 ka taa bila tile 26 la minisiri min b'an ka sanayɛlɛ kalanso kunna sa ale taara ale ye ɲɛfɔli kɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan AES jamanaw ka jɛ ka baara kɛ k'u hakilinaw di ɲɔgɔn ma ɲininiko ta nasira fɛ min ye dɔnniya ni seko min bɛ yen bi maa minnu bɛ yen n'olu hakili juru carilen don ɲininiko ta nasira fɛ AES kɔnɔna na u ka jɛ ka mɔnɔbɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakili jagabɔ kɛ baara bɛ se ka kɛ ni mun ye baro sigi in senfɛ sa baro yɛrɛ kun sigira kibaruya min kan minisiri minnu nana kɛnɛ kan n'o ye sanayɛlɛ kalanso minisiri ye Burkina Faso ta Mali ta ni Niger ni Togo Fala ye olu bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka hakili jagabɔ kɛ baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛɛrɛ minnu b'u bolo
ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko min ye mali ye ko kɔsa in na k'an tun bɛ irisilakaw fɛ yen fala ye o famuru kalo tile 5 ka taa bila tile 7 na u ka dugu min bɛ yen n'a fɔ ma ko samarakaw olu de ye welele bila ka na sa an ka jamana ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna k'ale ka taa u fɛ yen mali tɔgɔla sa ministre kɔni taara yen baara min bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ hakilina kura minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sojɔcogo ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'u yɛrɛ du faso ma olu ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri a ko k'ale yera nin bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko taama in senfɛ samarakaw n'o ye irisila dugu dɔ ye ale ni olu ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye yen gouverneur ye minisiri minnu fana tun bɛ farikolo ɲɛnajɛko la n'olu caman fana ye ɲɔgɔn ye u ye hakili jagabaw kɛ min ye kalanko ta nasira ye sa ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma u y'o kuma fɔ hakili jagabaw min bɛ se ka kɛ senna sa ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma sinsin u y'o fana fɔ mali yɛrɛ ale yelen kɛnɛ ka ye o diyara irisilakaw ye kosɛbɛ sabula a b'a to irisi ni maa minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ olu n'u mali fana k'u bolo di ɲɔgɔn ma minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna fala ye a ko k'u bɛna na su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi su min n'u bɛna o tɔgɔ da sa ko ɛgliw ka sanayɛlɛ min n'o bɛna na kɛ o bɛna na kɛ novembre kalo tile 22 sufɛ télévision soba la k'a yira maaw la sa ko coupe d'Afrique ale taali hukumu kɔnɔna na marokokaw fɛ yen ka musaka ɲini dɔrɔmɛ ma dɔgɔ 100 man ca a bɛ fɔ ma ko téléthon k'u bɛna n'o kɛ sa ɛgliw ka sanayɛlɛ ye o la sa ko min ye musaka in ye n'o sɔrɔla sa u na fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɛgliw senkɔrɔma don u ye cogo ɲuman u taa cogo ɲuman u n'u sigi cogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na ka t'o baara kɛ coupe d'Afrique nata in na minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw tɔgɔ la don jo sariya ko ta nasira fɛ o ta ko 36 o ye bi ye min bɛ ka taa kɛ dabiyakaw fɛ yen fala ye o y'a bolofara dɔ ye muso ka minisiri a ko sa ko min ye tako 36 in ye ko bɛna tali kɛ sa denmisɛnninw ka sariyaw olu ka don an'u ka sariyaw o hukumu kɔnɔna na ko ka kɛ n'o ye sa sifinnakaw kɔni barosigi bɛna kɛ u tɔgɔ la musaka min bɛ se ka sɔrɔ ka di u ma ka se k'u ka jo sariyaw la sinsin ni baaraw kɛ ɲinan ta dakun bɛna na sigi o kan min ye barosigi ninnu kɔnɔna na sa deliliw ni ɲininiw bɛna na kɛ yaasa sifinnakaw fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛ se ka sɔrɔ sariya siraw fɛ cɛlatigɛ jɛkuluw kɔnɔna na ka se ka baaraw kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni musaka ye ka sifinya ale ni denmisɛnninya k'o baaraw kɛ sariya hukumu kɔnɔna na don in sa ko a kɔni bɛna na ɲɛnɛmaya ni barosigiw ni kunnafonidiw ye ale ni ɲɛfɔliw ye ka taa fara ɲɔgɔlɔnbaw kan min bɛ se k'a to don in a nafa bɛ don cogo min na bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko o kunna ani dunanjigiso ko an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa dugutigiw tɔgɔla don min sigira an ka jamana kɔnɔ ɲinan san ta novembre kalo tile 11 ko o kɛra baara ye tali kɛ min na sa dugutigiw jɔyɔrɔ ani kafotigiw ni kabilatigiw jɔyɔrɔ kalanko la an ka jamana kɔnɔ maliden kura bɛ se ka sigi sɔrɔ cogo min na waleya in sa ko o y'a to ɲɛfɔli kɛra u ye ko in kɛcogo la kalan bɛna kɛ cogo di tabiyaw ni taabolo n'an ka maanifinya kɛcogo bɛ se ka don cogo ka kɛ kalansen an ka se ka maliden ɲuman sɔrɔ cogo min waleya in k'a ma da bamakɔ kɔnɔna na yan don in ɲɛnɛmayara mali fan 14 bɛɛ fɛ ni barosigiw ye ɲɛnajɛw olu yera a la dɔw yɛrɛ jabɔw kɛ ka taa min ye furakɛli fu k'o ta k'o ɲɛsin maakɔrɔ ninnu ma minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bana min bɛ an fɛ yan n'o ye dengue bana ye fala ye k'a jigira sen yen kɛbasi ya dɛ k'a jigira sen yen ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan kapitɛni denkɛ general a ko k'an k'an hakili to an yɛrɛ la ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye tangana minnu bɛ yen an k'olu matarafa min ye kɛnɛya tigilamaaw ye fɛn minnu fɔ sa n'o b'an kisi banaw ma an k'olu kɛ an taabolo ye min ye général d'armée Asimi ye a ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la min ye an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka jamana in k'ale nafa Bamako novembre kalo tile 19 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national fala ye ala k'an bɛɛ kisi wulukinda ma kulukorokaw fɛ yen min ye wulu fatɔ ye salongo k'a ye maa dɔ kin min ye kulukorokaw fɛ yen maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye baara in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko mulu ye maa min kin ni o kɔni kun ma se ka furakɛ i n'a fɔ a furakɛra cogo min na waati kelen na kalo 2 wulukinda in kɔfɛ fala ye sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen a bilara ka na bamakɔ yan a bɛ se ka furakɛ cogo min nka maa kofɔlen a fatura k'a sɔrɔ min ye jaabi minnu kun kɛra a ka sɛgɛsɛgɛli la u kun y'o bila ka taa dakarikaw fɛ o ma se ka na gawo
polisilakaw bɛ wuli ka jɔ la bi fala ye shisha n'o ye kiribikiribi fɛn wɛrɛ ye k'ale feereli k'a kɔn Gawo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wuli ka jɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na sa maa bɛ yen k'o bɛ shisha feere kɛ Gawo fɛn fɛn bɛ shisha min a butiginin n'a tabalini bɛ yɔrɔ yɔrɔ la fala ye k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ in an bɛ a sinsin k'a fɔ shisha kabini san 2002 san ale kɔnnen don 22 ale kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn bɔ a la Gawokaw fɛ k'a kɛra damatɛmɛ a bɛ ka denmisɛnninw tiɲɛ bi a bɛ k'u halaki sabula fɛn sugu bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ ka min wa min ye nin ko in ye yan'o fana cɛ Gawokaw ka Haut Conseil kun bɔra ka lakalili kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye taabolo ni tabiyaw bɛ ka halaki Gawo kɔnɔna na bonya tɛ kow la tuguni dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɔni min ye an ka adamadenya n'an ka tabiya n'an ka maanifinya taalanw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛ ka buruja Gawo denmisɛnninnakaw dɔw fɛ kosɛbɛ ko ka fu siri a ko la ɲɛmaaw ye min sɔrɔ o ye shisha ye ko ni ala sɔnna ma Gawo kɔnɔna u nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ko in bɛ se ka dan sira la cogo min na Kucalakaw fɛ yen donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu ni baɲumankɛtɔn Amɛdi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye ayiwa Kucala dun fana bagan suɲɛ de ka teli ko bakɔrɔnin 140 o dira fala ye barama 190 dira olu ye ɲɔgɔn dala ye jaba b'a jɛ kɛfɛ fala ye o dira jɛkulu ma jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kan k'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn maaw dɛmɛni ma maa minnu bɛ yen bi ni degun bɛ olu ka baloko ta nasira fɛ baara in kɛra Kucalakaw fɛ yen Novembre kalo tile 19 jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu ni ONG baɲumankɛtɔn Amɛdi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa dun ka fa ka se ka sabati sifinnakaw ni musolakaw maa minnu bɛ yen n'olu degunnen don bi sɛnɛkɛbolo la ni se tɛ u ye ka se ka kɔngɔ kɛlɛ olu ka yɔrɔw la balo ninnu ni musaka ninnu ale dikun ye o ye fala ye an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye o man di an ka procureur kɔrɔ n'o ye Idrissa Arizo Mayiga kunun ko kibaruya bɔra ka bi ko min ye Idrissa Arizo Mayiga ko an daba ma ka wolo sera a ma fala ye Idrissa Arizo Mayiga ale ye maa ye maa min ka waati la dunko juguya ni yuruguyurugu kiri a sera ka sigi an ka jamana kɔnɔ min ye Idrissa Arizo Mayiga ale ye maa ye maa min ni Daniel Amoguin Tosoge n'o tun fana kɛra procureur général ye ka tɛmɛ o ka danaya ba tun b'a kan min ye Idrissa Arizo Mayiga fala ye ni kɔni ko ko tiɲɛ a tun bɛ tiɲɛ fɔ n'i y'a mɛn maaw da ko maa min ka ko ka gɛlɛn fala ye ɲininkali kɛ kosɛbɛ a tigi bɛ tiɲɛ de kan sabula anw bɛ min fɛ bɛɛ ti sɔn o ma an bɛ dugawu kɛ kɔrɔbɔrɔkɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya o hukumu kɔnɔna na min ye minisiri min bɛ sariya ko kunna kɔrɔlen Maliki Kulibali a ko a dusu kasilen a kamana guwanen a y'a mɛn ko Jabaru masa ka wele sera nin magistrat ba in ma n'o ye Idrissa Arizo Mayiga ye nin kalo in tile 19 san 2024 ko sariya kɔni o to yen min ye sariyatigɛ ye o to yen Idrissa Arizo Mayiga danaya ni bonya ni fɛn min tun b'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daniel Amoguin Tosoge o yɛrɛ ala ka hinɛ o fana na fala ye ale ni Mohamed Sida Diko olu bɛɛ lajɛlen ka danama don sariya ko ta nasira fɛ Maliki ko a hakili jiginna a la k'a yira k'a fɔ ko u y'a fɔ don min na ko bɛna Daniel ta ko k'a kɛ procureur général ye ale de ko n'ale bɛ kɛ procureur général ye a ka avocat général fala ye ko o ka kɛ Idrissa Arizo Mayiga ye Maliki ko min ye Mali tariku b'a bila kun na k'a yira k'a fɔ ko nin fila u kɛlen ka Mali bɛ Bamako parquet sɔrɔ n'o ye cour d'appel ye k'u ye min kɛ k'a ma dogo maa la baara ko ta nasira fɛ sariya ko ta nasira fɛ a ko nin waati gɛlɛma in na a b'a ka dusukasi a n'a ka kɔnɔgan ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin a ka denbaya ma denbaya min fana n'o bɛ sanga kɔnɔna na bi k'a bɛ ala deli ni maa ma falen a k'a ka alijinɛ dayɛlɛ a ye ko a ka taa a kɔrɔkɛ ɲuman in a ka taa min ye nin magistrat in ye ko a taara ka falatɔ minnu to ko a taara ka se ni dɔnko minnu to ko ni ala sɔnna ma k'a tɛna kɛ fu ye u na wuli k'u jɔ cɛsiri ni danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na ka se ka min ye baara kɛ a ko nanzaraw ka kalanfa dɔ bɛ fala ye n'o ye Lamartine ye ko min ye diɲɛ ye taabolo tɛ a la waati o fana gun t'o bolo min ye maanifin ye i b'i ka bɔ n'i ka sa kɛ nin ko in de kɔnɔna na ko Idrissa ko a ka bɔ ma kɛ fu ye k'a ye fɛn ye jamana ye a ye fɛn ye faso ye a ye fɛn ye a ka kabila ye a ye fɛn ye a ka du ye wa a ye fɛn ye fana magistraw ye Mali jamana kɔnɔ misali min don Maliki ko k'a ti bɔ a kɔnɔ yanni a fana ka soma yɛlɛmali cɛ Maître Maliki Kulibali an b'a fo k'a waleɲuman dɔn fala ye ale de tun ye magistrat ye
a bɔr'o la ka kɛ avocat ye o bɛ kɛ o Bacili yɛrɛ tun ye avocat de magistrat de ye Bacili fana bɔr'o la ka kɛ avocat ye Ala ma hinɛna maître Amiru Jabate ale fana tun ye magistrat de ye a bɔr'o la ka kɛ avocat ye donc o bɛ bɛn u ka sariya la parce que u bɛɛ lajɛlen bɛ kalanba kelen de kɛ nka min ye kuma ye o kɔni ye avocat taalan ye an bɛ dugawu kɛ o fana ye tiɲɛ ye dɛ u kelen tɛ o la dɛ anw ni jeliw b'a la u kɛrɛfɛ o tɛ Salifu ko ten ni kuma kuma kɛ sanfɛ ye k'i ka avocat ɲininka ko kuma bɛ kalan na de ko avocat b'a dɔn ko kuma bɛ kalan de ye k'olu jeliw ta ye kuma ye mais min ye avocat ye olu b'a dɔn ko kuma bɛ kalan an bɛ dugawu kɛ Arizo ye Fala ye wale ɲuman dɔn ka di Jabaru masa ye Idrissa Arizo a ye min kɛ an tɛna an da don a bɛɛ la nka Ala k'a sara ye alijinɛ ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a taara ka denbaya min to halisa Ala ka ladiliban ɲuman denw ma bilasirali ɲuman di denw ma min ye guwa ye a kana taa n'a fanga y'a fɛ Ala ka procureur Ala k'a dayɔrɔ sumaya an b'a fɔ n ko an bɛ bi ta jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye Jani ale ka hakili walawala kɛnɛ o kan nɛgɛ kanɲɛ 21 a k'an